Mali kunnafoni jamana lajɛbagaw minnu bɛ an filɛ sanga ni a waati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔnɔ ma an ka bɔlɔlɔsiraw kan n'o de ye Mali kunnafoni show ye an b'a fɔ ko aw ni ɲantuma bi alamisa don novembre kalo tile 24 san 2022 aw minnu bɛ sigilen k'aw ka bamanankan kunnafoni makɔnɔ o wagati sera aw bisimila ko kura. Kunnafoni daminɛ sa ma daminɛ an ka jamana kɔnɔ kibaru la Mali y'a ka sigi ka fɔ barika bonya a kɛtɔ ka minɛnkura ninnu olu don bara la a kɛra kunun arabadon novembre kalo tile 23 san 2022 Mali jamana pankuru jigiyɔrɔ o la ɲɛmaba o ɲɛkɔrɔ ni sɔrɔkura ninnu bɛ jamana fanga fanbaw ka cikanw lase a bɛna kɛ sababu ye fana ka jamana ka tamakɛlaw tɔgɔ sɛbɛnni o nɔgɔya wa u bɛna passeport fɛnɛ sɔrɔ nɔgɔya la walasa sira ka d'u ma teliya la cogo min na. Tilibi jamana damadɔ b'a ɲini ka irisi bagaji ni sumaw lase Afiriki jamana damadɔ o kɔnɔna na ani yɔrɔ wɛrɛw la ka kɛ ni a yɛrɛ ka laɲini olu ye. Faransi jamana ɲɛmaa n'o de ye Emmanuel Macron ale ta ye ka Faransi ka kɛta barika o bonya kosɛbɛ Afiriki gun kan walasa a bɛ se ka ka nafasɔrɔ siraw bɔ nin yɔrɔ in na cogo min na. Maa ba kɛmɛ ba bi seegin ani kɛmɛ wɔɔrɔ o ye denmisɛnw akɛyisa minnu bɔra u ka yɔrɔw la wolosɛbɛn tɛ denmisɛn minnu na Mali jamana o kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni Norvège ka lakanabagaw ka tɔnba ka fɔto ye n'o de ye NRC ni ko in bɛ ɲini ka kɛ sababu ye sa ka denmisɛn ninnu bɔ u ka lakɔliso olu la jɛkulu in y'o yira a tun bɛ u ka kunnafoni laban de kɔnɔna la mun bɔra novembre kalo tile 21 san 2022 Norvège ka lakanabagaw y'a yira tugun k'a fɔ ko ni denmisɛn ninnu kan hakɛ caman de bɔsilen don u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakɔliso tɔgɔ sɛbɛnni baliya ani jamana jɔ sariya caman wɛrɛw la. Mali kunnafoni jamana lajɛbagaw aw garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadamani de bi an b'a fɔ ko aw k'an mɛn sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan.